talata ye septembre kalo tile 24 san 2024 kunnafoni daminɛna an ma ladɔniya k'a fɔ karidon septembre kalo tile 22 san 2024 kɔnɔna na o bɛnna an ka ba Maliba ale ka yɛrɛma hɔrɔnya talima o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ɲinɛta o yɛrɛ kɔni bɛnna atako 64 ma fɛn min yɛrɛ kɔni Niger jamana ɲɛmɔgɔ ye général Abdramane Chani a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka message dɔ ko o yɛrɛ kɔni ci an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma colonel Assimi Goïta message o yɛrɛ kɔni bolila kun min kan o de ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma a ka yɛrɛma hɔrɔnya o yɛrɛ kɔni tali hukumu kɔnɔna na bingan wale min ni o tala ka an ka faba sɛgɛrɛ o yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye ko o yɛrɛ kɔni kɛ o kan kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ alisa o yɛrɛ kɔni bɛna wuli ka jɔ o yɛrɛ kɔni kɛ ka lakana ko o yɛrɛ kɔni tɔ sigi sen kan o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni an ka lakana minisiri ye colonel Sadio Kamara ale yɛrɛ kɔni bɔla ka a hakilina o yɛrɛ kɔni di a y'a yira k'a fɔ kosɛbɛ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin bingan wale ye ko ɲɔngiri ko o yɛrɛ kɔni bɛna kada ko a tɛmɛ ko maliyɛn ko o yɛrɛ kɔni bɛna na ko u sigi ko hakilina jigi kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye bingan wale minnu ni olu yɛrɛ kɔni kɛra ba Maliba kɔnɔna na ko a yɛrɛ kɔni bɛna kɛ souvenir ba u ma ko ka sababuya kɛ ko a yɛrɛ kɔni tɔ man jan tuguni ko bingan wale ko ɲɔngiri bɛna kɛ a la école wili ale yɛrɛ kɔni bala ka sɛnsɛn ka na kosɛbɛ an ka ba Maliba ale kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni denmansaw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya dɔ ko o yira u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni kalanminɛnw ye ko olu yɛrɛ kɔni sɔngɔ ko o gɛlɛyalen don kosɛbɛ o hukumu de kɔnɔna na an bɛ taa ɲafunkɛkaw olu fɛ yen nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye ɲafunkɛ ale yɛrɛ kɔni préfet a yɛrɛ kɔni de wele ko o yɛrɛ kɔni bila u ka dugudenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka duguden minnu ni olu yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ kɔni talen bɛn u ka ekɔliso kɔnɔna ma a yɛrɛ kɔni ci kan ko o yɛrɛ kɔni bila ko n'a sɔrɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ se ka ekɔliso ninnu kɔnɔna bila bolo min ni a yirala k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni sera ka château kelen ko o yɛrɛ kɔni jɔ a kɔnɔna na ka tila ka fontaine 8 ko o yɛrɛ kɔni bila a kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira tuguni k'a fɔ ko u bɔla ka tanti 85 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ fɛnɛ dilan a kɔnɔna na walasa déplacé ninnu olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa u ma don yen na yanni ɲɛ ka sɔrɔ kow la o hukumu de kɔnɔna na an bɛna an ta don samiyɛji ale yɛrɛ kɔni kunnafoniyaw kɔnɔna na kosɛbɛ halisa samiyɛ ale yɛrɛ kɔni bɛ ka waleya kosɛbɛ an ka ba Maliba ale fan caman na o hukumu de kɔnɔna na an b'a an tilen ka taa bila a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ samiyɛji o yɛrɛ kɔni bɔla ka tiɲɛniba ko o kɛ bila ale marabolo kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ halisa ji ale yɛrɛ kɔni bɛ bila ka olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ji o yɛrɛ kɔni kɛlen don ka a fan 14 bɛɛ lajɛlen minɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to bila ale yɛrɛ kɔni marabolo ma olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli ka taa u yɛrɛ kɔni kalifa don yɔrɔ wɛrɛ olu yɛrɛ kɔni marabolo kɔnɔnaw na o tɛmɛnen kɔfɛ bilakaw u yɛrɛ kɔni bɛ ka yira k'a fɔ ko u bɛ ka wele ko o bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogoya min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ bila ale yɛrɛ kɔni bɛ ka langola sababuya kɛ maa minnu bɛ yen nɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka wuli k'i ka minɛnw cɛ sisan an bɛ to samiyɛ ale kunnafoniyaw kɔnɔna na an bɛ taa an ka jamana ale kɔrɔnya fanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni famille 50 ɲɔgɔn kɔ ko halisa olu yɛrɛ kɔni bɛ sɛgɛn o kɔnɔna na kosɛbɛ ko samiyɛji o yɛrɛ kɔni kɛlen don ka tiɲɛniba o yɛrɛ kɔni kɔ u fɛ yen nɔ o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka bonya dɔ o yɛrɛ kɔni sɔrɔ septembre kalo tile 19 san 2024 kɔnɔna na bonya min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni ye dɛmɛ caman u yɛrɛ kɔni sɔrɔ i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye basiw ye wuruyaro ale ni son ko olu yɛrɛ kɔni caman bɔ o la dɛmɛ o yɛrɛ kɔni bɔla église fɛ église min ni ale bɛ wele ko église norvégienne olu yɛrɛ kɔni bɔla ka fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛba ko o yɛrɛ kɔni donni ma ko fɔta ninnu an bɛ ala deli halisa ala k'an kisi samiyɛ kɔlɔlɔ ma k'a tɛmɛ hɛrɛ la ka san wɛrɛ ta k'o fɛnɛ yira an na hɛrɛ la u yɛrɛ kɔni kun bɔla dɔw olu ka nɛgɛjuru sira minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka bɛnbɛnbɛn ko o yɛrɛ kɔni ta ko o ɲɛsin Burkina Faso ma walasa ka bingan wale ko o yɛrɛ kɔni waleya u ka marabolo kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni sigala ni ma ko fɔta ninnu na ko fɔ ko u yɛrɛ kɔni tigɛda kɛ a dɔw yɛrɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko u bɔla jɛkulu dɔ o yɛrɛ kɔni ka jɛkulu min ni o yɛrɛ kɔni bɛ WhatsApp kan n'u olu yɛrɛ kɔni kɛlen don k'u ka jɛkulu yɛrɛ kɔni tɔgɔ don ko IB dégage ni
Alisa ameto Burkina Faso ale kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Burkina Faso ye ko olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka don jɛkulu la jɛkulu min ni ale bɛ wele ko BRICS o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko u ni BRICS ko u yɛrɛ kɔni kun ye memorandum dɔ ko o yɛrɛ kɔni bolo di ɲɔgɔn ma ka tigɛ bila o yɛrɛ kɔni ko la kabi san 2023 kɔnɔna na Wagadugukaw olu fɛ yen nɔ. Ni ne kun bɛ dasigikɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ ka barikada aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔn na.